Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبا أمبوفوك ولي من دونك وبلا جلندو كرامنتو يالا أدل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا ناكا كشي ناكا باركا علاكو جديننا وكلنجلنا بلا جلنكا wajulu kena kanumago wajulu kena tifaaw mununko amawla doniya ka fo bi ambe bamako kenzambugu niye dongono ka kena labene nanko mako kado ni mike atako tan ani durunaye ube alqur'ane kalambuluda sheikh sala deun amodeun aka kalandeun ajenyogon ubela jelemi nyon soro kenen kono ningal qur'ane kalan chama kumimbe ala oye basigi nyinni allah subhanahu wa ta'ala fe kadwanga jamana kono ka hera ni bunye ko ani karama ko dile allah subhanahu wa ta'ala fe anyere kunye ani alislame kelengele na bela jele o hukumu kono nyinan san baflan tan sheginta o kara ka be octobre kalo tlemuga ani wolon vlama ninga beni safar kaloy kenzambugo joli di ro kare la uye alqur'ane jige shienta ani nani qur'ane be dayela ni sura munu kalani uyolu kalan ko lu dafa ange je ko baro sharia ambe sharia ka sollike an kuntigi muhammad ka anaka so dingo ani aga sahabaw ani manyumo fem tura ko kala dege ambe anyemogo fo no yanga jamana nyemogo baye ana abarake nyogom bela jele ambanga dine nyemogo bela jele fo ko bismillah kenenka ambanga deputé fo kerengira na noy bayangara deputé kadafi alaka hina abangi bagala alaka daron nema amasaka kenen sorobi ka sababu ke oye ana aje nyogon bela jele no boray amé commune de député fo ana maire ambu bela jele fo ka anga almami baw fo ananga karamo baw ko bela jele fo ku bismillah ambe police association Pierre Mombo fene mana président ko bela jele fo wani chasirila afolila se sekusala kalandum belbelila jalema ani zenesi mogo ko afolila sulu bela jalema ala yo usekenenka ala ka unimo ambe folila se anga ma welele bela jalema fem ya senta ka bo akono koro kase yanno folibu bela jalema amma woni islamia foli no le assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ikado anni so jalen do bi an se walen do bi ni ma sanman nun cera ni kene barka mayna kene mu nasigi yamarale no ni anga sheku ye no mo bo baray ambe jama bela jalen fo amina kene musigi kurane kala kene dodo akunye ka hina se anga jamana dembela jelema nyelema fara shuka ani anga jamana yere billah halamuna bi kake furaye ofenela ani kerengena bibina ambe yoromuna inafo anga korean famila nunfe no e kado jamana nunire shiawuluma kile munumbe ambe tasi blake kase ofene ma yarabi ambe ka kurane mun kalanie
ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen fura ye hamina ko min bɛ an bɛɛ lajɛlen ŋaniya la ala de b'o dɔn n'a ka ɲi an ma ala ka an nɔgɔya ye kuranɛ kalanni laharama kosɔn an b'a ɲini banabagatɔ fɛn fɛn bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛbagatɔw fɛn fɛn fɛnɛ bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara kɛnɛya kan an b'a fɔ ahalan wa sahalan aw bisimila aw ka kɛnɛ in kan kɛnɛ mun ni maa kelen ta tɛ an minnu bɛ kuma na an ta tɛ kɛnɛ ye aw minnu sigilen don aw ta tɛ an bɛɛ lajɛlen de ta ye kɛnɛ ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de ta ye kɛnɛ ye bari kɛnɛ in sigilen don ni Segu Sala tɔgɔla de Segu Sala kɛra maa ye maa mun ni bɛɛ lajɛlen jɛra maa min ni bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tugura kɔ n'a ka kɛwale ɲumanya ninnu ye sigi kɛra n'o o tɔgɔla de an b'a fɔ an bɛna kuranɛ min kalan ala k'a bila an ka mizani na ala k'a kɛ ka juguma minnu b'an na n'a ye juguma minnu kɛ ala k'a kɛ ka olu effacer ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ kɛnɛ in ka yan nɔ maa o maa y'u sen ta ka bɔ kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in ka yan nɔ an y'a ɲini ala fɛ minnu ma se ka se yan n'u ŋaniya bɛ yan nɔ mɔgɔ o mɔgɔ hamina ko ye fɛn min ye ya rabbi ala k'a nɔgɔya n'a ka fisa a tigi ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. alhamdulillah ni kuranɛ dayɛlɛ ayaw de kalannen kɔfɛ u ye sira di kuranɛ kalannaw ma u ye kuranɛ gafe kalan fo ka taa a dafa o bannen kɔfɛ o sɔrɔla ka kɔrɔfɔ di mɔgɔba welelenw ma folikan minnu b'u bolo ani duwawu ɲini minnu bɛ u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen lase kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ k'o baaraw filɛ. mɔgɔ o mɔgɔ min nana n b'a bɛɛ fo foli min don kɛrɛnkɛrɛnna jeunes an ka jeunesse mɔgɔw o bɛ baara la sini tile n ko a ma an ce bon o kɔfɛ n bɛ karamɔgɔden ninnu bɛɛ fo n bɛ an ka tɔnmɔgɔ ninnu bɛɛ fo ani dunanw minnu nana n b'o bɛɛ fo o kɔfɛ musow minnu nana sira yan ka tobili kɛ n b'o bɛɛ fo n bɛ Mali silamɛ bɛɛ fo ala k'an tile hɛrɛ la ani an ka kɔrɔnfɛn mɔgɔ min kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na ala ka jisuma bɔn a kan an ka duwawu ni ala k'a minɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hamina ko min na n'i nana yan ala k'a duwawu minɛ n bɛ an ka association jeune président n b'o fana fo Amadu Degoga n b'a fo kosɛbɛ yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a senna bila ka se yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ fo dunan minnu sera yan dunan fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ suru ani yɔrɔ janna an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen u nalen don commune kɔnɔna la ne de kan k'u bisimila commune de kɔnɔna la o de y'a to n yɛrɛ ye senna bila pour que ka na an ka dunanw bisimila o de ye n se yan bi donc an nakun ye silamɛya ko de silamɛya bɛ so ka sankɔrɔta cogo min na donc ala ka silamɛya sankɔrɔta jamana in kɔnɔna la mankan minnu bɛ kɔrɔn fɛ ala ka jisuma bɔ a ko kan ala ka a mankan ban pewu an ka duwawu ye o ye
donc musokɔrɔba minnu bɛ kɛnɛ kan ani cɛkɔrɔba minnu sen labila ka na jeune minnu fana bɛ organisation na ani an ka jabarani mɔgɔw télévision so mɔgɔ minnu fana nana an ka kɛnɛ kan yan an b'a bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ y'u sen labila ka na n ka foli b'a bɛɛ ye ne ye Ousmane Traoré ne ye conseiller commune de mairie la n nana mairie bɛɛ tɔgɔ la mairie bɛɛ ka foli n nana bɛɛ tɔgɔ la tout conseiller bɛɛ lajɛlen n nana bɛɛ ka foli kɛ o bɛɛ ka foli bɛ yan commune de mairie n bɛ foli k'o fana tɔgɔ la a kɛ to k'o kan salama kuma ka gɛlɛn nin kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la kuranɛ kalan bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ ɲuman ye malakɛ ɲumanw bɛ na o yɔrɔ la donc ne hakili la n'an ye kuma ɲumanw fɔ a ka ca Ala fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ haminanko min bɛ anw dɔgɔnɔw la o ye kɛlɛ min bɛ anw ni fulaw cɛ kɛlɛ mɔgɔ si ma ɲini fulaw ma ɲini anw dɔgɔnɔw ma ɲini mɔgɔ juguw de bɛ an senkɔrɔ olu de bɛ ka an bila ɲɔgɔn na ami anw ye min fɔ ni an dɔgɔnɔ ani fulaw n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ jugu minnu bɛ anw cɛ an bɛ se k'u gɛn ka bɔ mais o de ma sɔrɔ fɔlɔ n'o kɛra san o san mɔgɔ juguw bɛ tunu donc ne b'a ɲini aw ka duwawu la aw ka seliw la aw ka Ala deli bɛɛ n'a seko don ko Ala deli pour que ni kɛlɛ in bɛ ban cogo min n'a a kɛlɛ banna o tuma an bɛ se ka an ka sɛnɛw kɛ a ɲɛma ka jagaw kɛ a ɲɛma ka an ka baaraw bɛɛ kɛ a ɲɛma laɲini y'o de ye Salim alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ u ye waleɲuman dɔn diplôme dɔw labɛn ka di u baarakɛɲɔgɔn dɔw ma baara ninnu labɛnni hukumu kɔnɔ minnu ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ a ma dogo mɔgɔ si la o walanw dili bannen kɔfɛ kuranɛ dafali duwawu o sɔrɔla kana kalan n'an ko a ma ko sɔdakallahu ni ka min fɔ ka d'a kan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من الصحو والنسيان أو تعرف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان أو تبو منا على التمام والكمال والمهزم من كل الإلهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تأخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الآداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجهنا يوم الباس وآتي رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان هادينا جميع ما سألناك به في سر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد شاهد صريعة القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلاءة القرآن وآفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن ورحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وآفينا بإناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بألف ألفة وبالباء بركة وبالطاء توبة وبالصاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالظاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ديان وبالداء دهارة وبالزاء زفرا وبالأين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف غرفة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقان وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الداهرين أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الداهرين أجمعين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد نبي الرحمة
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين hakilna mi yambila nin kola comme jamana nyanga min do gelabe jamana na amba nyinde ala fe ambe fara nyon kan kan nyine ala fe ala bi no ya kay jamana e ala ka ben sabati jamana e an la nyine odi o ko fe se sala ay mi ye se sala la ay ko kele min soro o nabi nyuma o ka soro di o munyuni sabaldi ay munyuni sabaldi se sala ama delika ye dondo la kele ay ma dogoya mo mi dorme kele ndama ani mo mi million kele ndama be kele afe se sala balo tuntala aka balo be tunye worodi na ay dugun dogoma kele jiga kono aba fono yorobe aya asibe ke wala ay dumuni ke nyom fe sen chama na ay dumuni ke katlabe jita ka mi yorobe abita fono abina sigi aka balo be worodi me e fenfe min ndama ka foko abi niso dia o e woro ani farfin o de aka lanyine bele jele ango ya ye ay dumuni ke nyom fe ay balo ke nyom fe fo afa tora ka bo anche amma pasi fo yala tuma abi do na ya ka do ke ka bando abi do ke jamana abi ni abi fama obunya chogo mi mo siti se fama obunya ka sewo anyo fana ye se sala aka jogo ati se ka ban jogo nyuma min bala o ye munyu ani sabali mogo ni munyu ni sabali dirayma doron yeni la harabe dirayma ayo soro tibe jama fen mi asen fakana ya ne ka foli buye ne ka duwa buye mogo mu mana ya fana ne ka duwa buye ne ka foli buye aw mu ye radio mogo ya aw mu ye tele mogo ambe aw fo foli minti dante foli mina awunti an barga alaka nyeta awka barala awka baran kono alaka aw me akono ya rabbi alaka me akono alaka awka garze go foni gele fen min bawla ya rabbi se salaka la warmo ko alaka gele anguli jay nabil karim wa se sala ngira edego damo mi enu ndeba edego en damansa se sala sheku jameo ndabay mew amana ndabay dedi ngene amana muyelende bastu kunawri ndasil bana kekaw ndawunda ndababiro ndadajabiro ndayagabiro ndayagabiro shem bana kekaw muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samena ba sirsala yana tang siena wa yana sababu na ya rabbi mira yana kuna manje kabum mangami walin kansani sirsala kanu ben kanu ene kuna ta wa yana pijun jamana me polan majina bo jon jalwa doba nen kanen qur'an kan sin swal kansa qur'an men nkani tungunali ya rabbi mali amana hakle dandi mali jomba inje mali dagandi sambasili jo ingen saba ya rabbi amana minigi ya yore tolego e polan men yorori e majina cameraman ko bala majina sagaba amana illa badi wana misatu inde ya rabbi
wa yankan ko ma dagani min de amana nan kana sa tono ne ya rabbi amana min dagani de siksal na kana sa tono ne amana min dagani de mudu me kana sa tono ne amana labin dagani de yan yoro sa amana min de amana bas foji nyama amana min sakani ya pola amana min de siksal e dona saba ya rabbi amana yafukani amana hina kani amana dona kamara mi alkena de bo en die min lamana die al samse tonami malse tonami di jaye Mustafa salli ala rasul ayeni ngurana kalam boloda depuis 2003 ñina ni ma fila bena fa fo 15e édition de sanwo sa amba ke nin keneka ni atuma sera bomoko dugula kaw imam la kaw dina ma be amba vele kana gurana kalan keren nyana sisa ni sanna ni labanna abonyani sababu la ambe bara sexual vele kana abe yoro amba vele kana ya mumbe golola donc abena nyina annana mais nyinanta bolofa bala muya bolofa anga zonina moti marala keren ambe boy moti marala nyina gele bala kosobe wodo koso muruka do ke o geleya malfataba foitaba ka anga jega fo ani do ke o doron de bisega anga geleyan ba nyinanta aya keren nyana munum be fenna aya ginna dogon president vele kena ka nana aya tabtal flawu president vele o ka representant nana wala sa anga bolo di nyongoma sexala ye ben kanunu mbela sexala be fla kan fo sexala be dogona kan fo sexala be bamana kan fo kanu kama donc foko nyonga be anna wala sa muru ka jeka do ke kunu aya ke sen wolomla ya jama ma vele bi aya ke sen wolomla donc ka keren yana ben ka sabati nyina anga dugukolo la ka keren na ben ka sabati malla fambe nyina ko ni akurana kala a la nyini baye ninde donc ni filla minna aka ya fama au telesirvila mo kan ortem mo sanwo samba wele abe naya ala ka usara dina korotalla o kofe koron keren na baga be anga folubuye keren na jeunesse organisation pini zone tiginu o ya andeme organisation na kosobe o konona na anga commerçant do fana andeme ni yaye garebuye ninke tongu akofe mo do de jolembe akofe mumbe ni ndemala ay garebude anga deme bagaw ante nyino ko angu fo ka wali nyimando mbe bo kumana alaka jamana sumaya alaka jamana sabati mbe bo kumana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin ambade te bashir filalla jabawni tuyanye 15 amugo chaque sala ka ziyara mi nabi doda aka kalande o fe ka alqur'ana kala ka baske ni keleya dil Allah subhanahu wa ta'ala fe mali jamana ye chebe ni keleya ala se ko nati chugo min tuyanye o ta ko tanduruna kenaka ka be sam baflantan shekin octobre kalot le muga ani shekima ambe aw fo ka wali mando aka nyama dalla ni yoro ina ka dongona de umbela jelen fo maliko nani maliko kan o mana soro yoro la ka fo sigida chama be ala bolo ala ko irana wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila ngalondi zega tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila na marashi kolomba tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila nebo tinya wilila dabali jugu kemuri tinya